le kofe no ashedi Sharif Usman Madani Haidara ayato ngafu arakaba ayato anga Haidara fu anakaba Haidara no ndala dugo Haidara ne wele jamaro ko nasingira pe ya wallahi ayaka akwani ngamale ye poro ya bafo akwani ndifla fu achama kana ma reti ka fodo fo ma ta wallahi Haidara bi me ko fo no nasigile no Haidara mo chama be Haidara ko ti Haidara do billahi mo chama ma ko ta do Haidara ala ki kisi ikara amin ala ki kisi ibro fe juguma ya rabbi ala ki kisi de me ma juguma ya rabbi amin ne de ba do Haidara ne wele 2017 akara 23h ako shego no amadu do ha wona do ko jono ko Haidara aya e wo mungera ako ne de iwele amra ikata hijila shi Allahu akbar e ko to la kunga nan awulela ka jo ala ka hine bunanyangi la teba do sara no Allahu ako jomme ya kuna papier mine awulela ki to Haidara ko kuna ali torome kele foto taware akara mine shego Allahu akbar ndara maga no atabla hotel mina asa ni ibe kaka wakela debe hotel kile wallahi sakala kakla ka hiji ba le saba kambla kana malila akara nala foli ka Haidara la enda ndege ma asa ako shego ibi hera personne die Allahu akbar ngo munga ako parce que no inyim Haidara ko ta akbar ha ende ta do ni ere wallahi baba o Haidara no aya nyane minge tukukolo sanfɛ aya karamɔgɔ aya la mesa me ka kani fɔ a kani tɔɔrɔ ayi abara ni ala yi kɛ Haidara ye sisan ne bɛ nin fana f'i ma wallahi abara bafo an bɛɛ de ye kelen ye sakala Haidara no a ye ɲani min kɛ dugukolo kɔ kan ni min filɛ nin ye fitinin ye Haidara ta wallahi bitini wale solidarité la salon na sini no ne ni Haidara nana awa jeliba sira kana jigin na do wa odo million 10 a ye million 10 a tɛmɛna ne tɛgɛ kɔnɔ an y'a tila mɔgɔw la akara dɛsɛbaatɔw la Allahu Furasi minnu muso tora cɛ tora kɛlɛyɔrɔ la no Furasi minnu tora k'u denw to yan mɔgɔ 200 a y'a bɛɛ d'u ma Allahu akbar o de kama Haidara u ye bala n'u da ne ni cɛ i bɛna nin mɛn o bala nana k'a sɔrɔ i kanu bɛ na an fɛ yan nka an ɲɛ na anw b'an ka kanu kɛ fan fɛ ni anw yɛrɛ la bama in caman bɛ an bɛ nin taw ka bɔ yen de o de kama an b'u to yen ka dɔn min joli don nka ni ala sɔnna min dugawu kɛ ala ka nin di jugu ma ya rabbi ya rabbi ala k'i kisi ya rabbi Haidara anw dati fila fɔ o kuma Sɔrɔ Amadu bi sa dati fila fɔ ne dati fila ayi fati maa tuni ala fɛ ne la k'a fɔ aw ye ni den o den bangera k'a bɛ Haidara fitiri waleya ala kana balo wallahi ya fa fitiri wale ye kafiri de ye a y'a jan dɔ na ne mun ye Haidara ka foli ye ana